balimaw trɛ trɛs urgant an ne ya kuma bi ye dimanshe 8 ma 202dey ayiwa maliyɛw come mali dugu dɔ be ko jene ko atakera balimaw komploye tɛ dɔ wɛrɛ e dɛ minisma ka kontra, deka deka Don, kontra Malima, de kan ga renovele donc fɔ atakuw de ka caya fransika laɲini o de ni atakiw jara an be kontrat renovele mali dɔrɔ ma atake dɛ burkina kaw cira u taara musow minɛ k'u viole a bɛɛ sɛbɛne bɛ ya ye burkina kan dɔ ci ka, ka mali dugu dɔ atkmlkn b'afɔjenekaw yɛn mun kɛra jene rmant an bɛ mliɛbɲinial e aɛns plusbl m maliyɛ plan flanan fana ijuma ye oni mɔgɔ bɛ fɛ ka manda orobiside di minisma mab ni mɔgɔ be fɛkamada orisiokoro juma yɛ ka sariyadi eh, oni ma ka sriya di minisma ma minisma sorasuw be se ka marfa ci teroriswlayainn ko ni ɲɛmɔbao esenko epi koni minisma ka manda be renovele komiu b'a do an tɛ tubabuw fɛ u be sedeyaw sorasuw kodivar ni senegal srasuwbnaɛ nfarafin dmaw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko mɛka tɛ kɛ bbu sorasi ye ko fransi sorasi bɛ bɛ taga otɛ dɔgrɔyi de o yeparske bɛɛ baa dɔn senegali sorasiw co dibar sorasiw tolu bɛ mali kɔnɔ olu ye sedeyo ka sorasuw de a olu bɛ faransi ka baara de kɛ mm fanao bɛ asimi kɛlɛ aa ni ala ye asimi ci aka kɔntara rnovele o kɔrɔ ko mali dɛsɛra yɛrɛ kɔrɔ o kɔrɔ ko sariya dira oni sorasiw ma alaye kuma i yɔrɔ lamɛn ses trɛs important ni ala ye asimi ci a, asimiti, a kha, ka minisma kontra e ka kontrat renovele u bɛna na sedeo sorasuw de kɛ ka mali fa n'olu kɛra ka mali fa sisan u bɛ mali bla su twittel la o kɔrɔ juman ye shariya i ma ye fransiye kampane kɛ kaa ka sorasu bɛ exactiyon kɛ o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye o kɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko minisma kuma kan ka taga ka bɔyan di don minisma bɛ to ya ayiwa

novɛli flana fana jumɛn tuguni ko ukrɛni u ye maramafɛn jogo minnw bla ka ta ukrɛn o maramafɛn tlancɛ bɛ be katu yɛrɛ sɔrɔ libi ikrɛni srasiw ni irisw bɛ kɛlɛ min na fransi bɛ k'i den ka maramafɛ dɔw ta ye k' bla ka ta libi algeri kelen be garbe, si algeri beka, ka ka froncɛrɛ bɛ garbe sisan aleri be ka si a froncɛre de, bɛ siri be sisan u b'u dennelasan ub'a trafikɛ ka na nigɛr le n'u y'a trafikɛ ka naniɛr Amangini malis Surasou fait Amangini présa asimi fait malis Surasou, au Vion avion Malini Mali ni Niger frontière là sur la Franciba bon Mali en Niger frontière malis Surasou, n'a pas Kele, au to kaka avion black Malini Niger frontière là sur le dondola Francibia Niger Kana avion de bon gadjie n'ama kaka bon teke kono plan d'Odebe comme l'armée malienne est en train de monter en puissance plan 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 et du

tra ataki kɛyɔɔ fanl mlbɛble ka d jamana bɛ de kun ka insekirite kereye fan bɛɛ maliyɛw a kun tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ an yɛrɛ kana se an yɛrɛ kɔrɔ u ye moyɛ sugu bɛ ka kaan yɛrɛdama bla ɲɔgɔnna o ma marise u y'a eseye ku b'an yɛrɛdama bla ɲɔgɔnna u dɛsɛra u la beu sisan u bɛ fɛ ka kɛ kɛlɛ yɛrɛ di bilayi talyi ni asimiyɛ minisma ka kɔntara renovele o kɔrɔ k' fɔ ko mali blarasu tutɛl de la sisan minisma de bena baara kɛ arme maliɛn plasi la o d' to fransi bɛ ka kampanɛ kɛ nasionzuni yɔrɔ la ko mali sorasuw ku bɛ ɛgxaksiɔn kɛ burkina sorasuw kolu bɛ exaksiɔn kɛ walasa manda ka di oni sorasiw ma u yɛrɛ bɛ sorasi minnu ta fransi yɛrɛ b'a sagona surasuw ta co divoir fransi yɛrɛ b' sagna surasiw ta jamana caaman don n'o kɛra sisan nɔ o sorasuw de bena na sisan ku bena mali garde

nationsuni sapitre sp k di minisma ma mun b'a otorize a ka mali yɛrɛkɛlɛkɛ mali kɔnɔ ni minisma kisɛsi dmimldmimlntyssitsk foyɛblekɔ mali desinbɛbɛ bnilela ni ko oni i k k fransi kmanko kantɛ fransi fɛ fransi bɛta do oninassannɔ ni bɛt do sedyao la sdafabnnksorasuwyesrasubɛbaraɛ halini fransɛ ka sorasi bɛ gɛn ka bɔ mali kɔnɔ an tant ke co divoire sorasiw ni senegali sorasiw bɛ mali kɔnɔ olu be baara kɛ faransi de ye faransi banaa fɔ kolu ka mun kɛ olu boo de kɛ awa u y'a kɛ dugu o dugula dugu simakɛ dugu ye u y'a kɛ liban hali sini liban tɛ a yɛrɛ bolo bi u y'a kɛ kongo hali sini kongo ta yɛrɛ bolo co divoir kelen- kelenmu flɛ babo ye election origanise u ka force oni mɔɔw Où fara la la ou faire francis sur sou babo fangala amadou ko ou be fait connu de que élection be ka nous ça anne élection kerani kodomake. ou be force intervention keka assimi genka boy o plani francis plan kemef lani butrou francis boulou ambe rominabi est ce que vous voyez donc malien Bekabo, le les 13 angani uro dénoncé les 13

lfk mali ni jamana, eh, jamana wɛrɛ kk kfarmali ka an b'o fana la erebel minnu be mali kɔnɔ balimaw erbl minnu be mali kɔnɔ ko sema u tara sema mɔgɔ ka posu sma mɔgɔ ka sorasuw bɛ jɔɔrɔ min na mali nɔrɔla terorisw tara sema mɔɔ kan aak rkmɔ cmankfa ku tdrɛyepase smakoklet mali ɛlɛ erebelu kɔ kolu tɛ marfa ta mali sorasuw kɔntru la u be ka erebeluw fana ka mɔgɔw faga sisannnɔ balimaw u taara erebelu minu sma mɔgɔw bkol fnk mɔgɔfabnkbi dnk u desɛra ka do malɛw ɲɔgɔncɛ bi u y'a ye ko maliyɛ bɛ bolo dile be ɲɔgɔn ma hali erebelu minnu nan balimaw do sema mɔgɔw na aolu bɛɛ bolo be ɲɔgɔnbolo bi obɛ digilenb'lbfɔ

Au sujet du de renouvellement des mandats de la la situation est réelle c'est que sans la le risque d'écroulement du Mali serait énorme. Je ne vais pas, je ne vais pas proposer qu'on mette fin à cette mission, car je crois que les conséquences seraient terribles. On on est on en Mais la mission se déroule dans les circonstances qui demanderaient, qui demanderaient non pas une force de maintien de paix. Mais une force robust d'imposition de la paix et dela de lutte antiterroriste il faut qe sept force robus sit une force africaine o ni yɛmɔgɔba ko minisma ka manda be renovele ko ubabu bɛbɛ bɔ a la kaa bɛɛ bɛ kɛ farafun de ye a bɛ bɛ kɛ ivariaw ni senegalw ni ganbiaw ni syawrɛw de ani nigeriaw bɛɛ tkadglnkɛrynɔ Mais la mission se déroule, se déroule dans les circonstances qui demandent non pas une force de maintien de la paix, mais une force robuste d'imposition de, de la paix et de la lutte. Il faut que cette force robuste soit une force africaine, mais avec un mandat du Conseil de sécurité sous chapitre 7 avec un financement obligatoire. Source TV5. tvs bɔra k'a ɔk nouvɛlduman bɛ bi tvsde bɔra ko bon nouvɛll ko minisma mɔgɔ bɛ bna kɛ kubenafransɛ bɛbo ye k ka bɛ kɛ farafun dɔrɔe ye tɛɔ rdɛ assamamu ɲinaga atorite mɔgɔw fɛ ku kana mada yernve jene bɛ ka atake bi koan ka dugu dɔ bɛ ko jene mti marala ku bɛ ka jene atake amaɲinanga arme fɛ

anb afa nka atorité mɔganbfɔ vidomani bɛyana bɛɛ ka aksan kɛ ni yɔrɔni kan bɛɛ ki prépare le tre an ka bodɛ an ni minisema ka kontrat kɛni renouvelelanbalimaw o kɔr kfɔko asmibɔr mali anb dɔn fana irisuw ka minisre dessaffaire étranjere fana kumana ooni mɔgɔmɔgɔ mali atake ko rs be rst

ni asime mali ka yɛrɛma hɔrɔnya di mali ma maliyɛ si tɛta dubayi ble mali bɛ kɛ afriki dubayi de ye sanu bɛ mali kɔnɔ gazi bɛ mali kɔnɔ iranium bɛ mali kɔnɔ cmnapɛl e, e, la o e, ka lichum mun bɛ ka ka batiri glan o bɛ buguni buguni kelen kelen mu flɛninge buguni sigilen be lichim de kan kati kelen kelen katɛ sigilen bɛ gazi de kan kai ka taa bla fɔ kidali a bɛɛ sanu abɛɛ jaman mali sigilen bɛ nafolomugu de kan fransi tɛ fɛ ko de pɛrdi fransi bɛ fɛ de jiagoyanin jɛ la ale ka to mali kɔnɔ fransi bɛta do cdaola fransi bɛ ta do oni na perex asimi rɛst da obid kana to coya si forsesika to mali kɔnɔble forseo forse ko forse trangɛre do aw kana sɛ cogoya si de la olu si ka to mali kɔnna na

nigeriya kunkelen bɛ ka akɔr de sinɛ ani faransicɛ dn bbɛk presinɛ niria bpresiɔnɛganabpesinɛukna was obɛ lajl kaar l'arm malin et en tran de monte en puissance otɛ seka bɛ faransi ma ni mali ya ka yɛrɛma hɔrɔya sɔrɔ mali ugukolo ɛ malye mli sanu kymli ga natralɛye o yebɛ afriki bɛɛb'afɔ kofol farkɛ mali ɲɔsi ye bɛɛ bɛ wri k'i jkjakubɛ

mogo si kana rekule be ka bole t dongo de kun do balimaw a cao caw a kanbe